doit les veiller. Il ne va en faire d'autres, mais 100 km donne baro au 5 ans. Tellement que vous solo, vous baraka solo. Mais fait que amuta baraka na fait un tigibi, en ben natala na fruko kanyina, faruko ko kanyina dunate ko. Ça femme na. Ni ko ku fa de Canada nya fait. Ni ko ibane Canada nya fait. Ni ko ko na ibe baradam la che Canada nya fait bi ki reste ko ka ki rete. Ibe balan. Tu vois, ibe doit aller ni. Wuri soma da juna fe ibe yoro na niti se katige so ni tela ti o le kan ta do ale ntige ibe julu sira la ka sigi chema soma juna fe kana kuma chebe kana kuma muso fe momo bila ya la ka bo kare masina la beta ni ngana ni ke ni mobility ala bi mobility ya ya ala ni ke ni mobility ala bi lutiga ni ke momo be guite nya ala ba ke e nya be ke fe no bila est alors mo ikalomia ni doale somada jona fe katrate ka julus dala ka julus li chema ka samaye ko de fe me samaye ko to kana kani ko flama samate kana foso kono ni de na se so kono ni be chele aka kuru sa ka do da kono ni be musula aka kuru na ne ka do da kono bila mo ni di le fra ka suma fi ani ko ya fa anda fa ma ko bana na bana Momo bilay net mene ke wati na ni atu afọ nyina ko wati ko bilay ko ndebe na se ka wabi na wo mom na ko bia mais mba ndi ma ba ma pla la ga hinala ole ni dine ma o degré ni ko metala sugula ni nye waso warbe chan ni entre do mina bebe chan te nya so metunga fe solution te boda temuro i ka le mika i di jabe do ale buru côté keme saba anitan keme saba anitan i ka saba i a côté keme saba anitan no OK i dija i be ju ni nyini ka bla kan ma ke keme saba anitan anikena non zi kere nyini i ba bla kan ma ke keme saba anitan ni fla amo non zi be mu ni to ka ere ire ma OK caméléon voilà to ka ere ma o ma ke tan anifla i dija sa du keringe na kungo ni ka fraka ama ke tan an keme saba anitan ani saba a do kolongo na afroki ni le usu na di ko na la na afroki ma ni cheme wulu ko saba di ki o ne yit le kan c'est-à-dire que abi protéger ile na afro soro ka suja soro jama be gire me ni jeo che wulu ko ma su chama ma ko sa saba di ki moro be ni ta be ni ko na ba ko saba di ki ça c'est pas maman ne ma on était jama faire ne était jama faire jama be kumole c'est ça ne bon mais bon média sans faire les clients 600 média sans faire à Kabampe ou les voilà média sans faire mo ni mo wore nanase exemple comme ça casser mo luru mo woro mo la mo segima mo c'est bon mais la mo ta ka da mo luru c'est ça olu ma ko be femina ka fo mo la soro da bolu bo tire soro ari wa be soro ka ko ta la o ko fe ibi se ka fo ko no ko mo go tra meta ela ko na ba ni mo ke no ka se fo mo ndon be tire la fe ma la soro ti wodi ole be mo de chama ke fo ti bi suna ale da se ko te ba jama ka cha donc ni jama wore ka se degré de la alama jama da le tra so et ça va me la montagne tellement fait le go so depuis il quand la média quand faut dire maintenant c'est comme magie pro qu'on a bilane ne mo do non faire ici na non fait allez sini adobe France adobe Amérique adobe Canada adobe Espagne adobe Italie Europe allez sini na non fait o kalon ni ngawre so mani mala so na la fait ni ma so ba super na wele kala so nala sona do be do alene ka ko de keme sabanita jugo ni kerenyini sa tutu kerenyini e nozi kerenyini ka ke keme sabanita ni sabaka furuki do ke tasma kitike fla uso do ke jida piko e be jama be gri e be na furu soro ni chemi ko jugo afna botikita nala sona ma inshallah on est pas Oussab Bambaïri Tili dans la jaga voilà rappelons que Oussab Bambaïri Tili la Abidjan à Niamey inshallah il est au 07 09 14 20 41 nala sona